a ɲɛfɔ an ye cogo di? Bon alhamdulillah ni ko insan ye turabu so wɔɔrɔnan den de ye. Dɔw ko dimiso den don. Mais k'a fɔ mɔgɔw ye ko insan ye dimiso den de ye mais o ye kalankan de ye. Sinon insan yɛrɛ bɛ dimi bɔ. Dimi bɔla yɛrɛ don. Dimi bɔla yɛrɛ don. A bɛ dimi don wa a b'a bɔ. Ni turabu y'a f'i ye k'a ka ɲi a bɛ tila k'a f'i ye k'a man ɲi. Muruda fila don. Muruda fila don. Mais munna a y'a f'i ye k'a ka ɲi a b'o kun f'i ye. Munna fana a y'a f'i ye k'a man ɲi a b'o fana kun f'i ye. Hatɛ. Ɔ man ɲi fila ka ɲi ni man ɲi a bɛ ɲɔgɔn pese de mais a bɛ tiɲɛ kalanden kamana guwa. Ni man ɲi nana ka ɲi nana e kan ka t'i ko min ka t'i jami i bɛ mun kɛ? I bɛ se ka man ɲi ta ka fara ka ɲi kan o fila bɛna jɛ ka den mun d'i ma o den de ye ka résultat ye. Ka ɲi tɛna bilen man ɲi tɛna bilen o kuma ka ɲi ni man ɲi i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛna den kelen de d'i ma o ye den cɛman ye wa walima den musoman don. N'a fɔra den min bɛ bange ko tɛ dɛ. N y'a faamu. Turabu fana fara ɲɔgɔn kan a bɛ den mun o de ko don. O kana bila kunna ko mina kan bɛ k'a fɔ muso min bɛ bange o ko don ko tɛ dɛ. Turabuden ko don. Turabuden de ko don. N'i ye ka ɲi ta ka man ɲi ta ka fila fara ɲɔgɔn kan a bɛna mun d'i ma dɛ o de y'i ka résultat final ye a fɔ tiɲɛ kalandenw ye ko karamɔgɔ ka ko nin ye karamɔgɔ yɛrɛ kumakan de ye nin yɔrɔ in kan. O tulo b'a la. O bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. Musa Karami ne de nin ye ala ka dugukolo kan génération ka alikaba don ne de bɛ se ka turabuden dɔ bɔ yen ka dɔ bila place la tiɲɛba kɔnɔ. Ka turabuden dɔ fali ka juguman ta ka bɔ yen ka ɲuman bila place la ne de bɛ se ka kɛ. Walima bɔgɔden nana a ma diya ne nin kun ye komi ne y'a fɔ turabu la bɛɛ bɛn'a kan ko ɲɛbali tɛ turabu la a tɛ yen. Nin ko in tɛ n dilan turabu la n'a yɛlɛ turabu la diɲɛ don o don o don ne bɛ turabu ne bɛ n ka taabolo ka lɔgɔ ye o don. Fo n'a kɛbaga de t'a dɔn sa. Merci. Nin ko in mana dilan a ko in tɛna si sɔrɔ ne bɛ se ka sɔn kumakan ma mais nin ko in filɛ nin ye a tɛna dilan bilen turabu la. O tɛ se ka kɛ. O tɛ yen. Non o tɛ se ka kɛ n'o tun kɛra kɛ ala minnu sɔn ka turabu la jigin ne bɛ la disa k'a sɔn ka jigin. Hatɛ. A sɔn ka jigin. Kosɛbɛ. O la ko ɲɛbali tɛ turabu kɔnɔ. Parce que fo k'a dɔn an bɛ kuma insan kan bi. Kosɛbɛ. An bɛ insan de la. O la k'a fɔ ye ko insan n delila k'a fɔ ka tɛmɛ. Insan bɛ se ka kuma tiɲɛden bɛɛ fɛ yen mais f'i k'a dɔn tiɲɛden bɛɛ tɛ se ka kuma insan ka so. Siga t'a la an y'a kuma kɛ. An ye nin kuma ka tɛmɛ. Kosɛbɛ. Ma réponse sɔrɔ a la. F'i k'a dɔn tuguni insan ye ji don bɛɛ bɛ y'a kan ko insan ye sanji ye ne ko n ko tiɲɛ don o tɛ nkalon ye dɛ mais ne kelen pewu bɛ se ka ji wɔɔrɔ fɔ insan kelen pewu la mun ni sanji fana tɛ kelen ye. N'i danna turabu ji kelen ma f'e ka sa e tɛ se ka turabu dɔ bɔ yen ka dɔ bila a place la i tɛ se ka kɛ. Musa tɛ se ka kɛ fo i ka se ka turabu yɛrɛ kuru hakɛ mun ye o tasuma hakɛ i ka se k'o don o la n'a nana i bɛ se ka tasuma dɔ fali dɔ wɛrɛ la mais en tant que e t'o hakɛ don a la e bɛ ka kalandennin de toujours fɛnjugu tɛrɛmɛ ka kalanden de ye a jari a ma ji turabu ko la. O la n'a fɔra ko ji don sanji don dɔrɔn e b'a kɛ sanji ye dɔrɔn. E b'a kɛ sanji ye dɔrɔn ka tɛmɛ. I tɛ se ka dɔwɛrɛ foyi yɛlɛma la tuguni. Foyi yɛlɛma la tuguni. K'a sɔrɔ insan de bɛ ka wele ji wɔɔrɔ bɛ insan kelen pewu la i n'a fɔ n y'a fɔ n ka kuma tɛmɛnen dɔ la n ko turabu ni fo kulaban misali n'an ka bɛ ni ta i b'a sɔrɔ tasuma ni ye tasuma kami ye mais tasuma kami suguya 5 bɛ ni kelen pewu la a si ni si tɛ kelen. N'i ye turabu sifuru hakɛ mun ta ni mun ye kuru 4 ye i b'a sɔrɔ a bɛ ka wele ni ji don i b'a sɔrɔ ji 4 b'a la ni bɔgɔ don i b'a sɔrɔ bɔgɔ 4 b'a la ni tasuma don i b'a sɔrɔ tasuma 4 b'a la mais e ye kalanden ye i ka kalan ma se fɔlɔ parce que e ma diplôme sɔrɔ turabu la ka fɔlɔ ne dun ye DEA sɔrɔ a la. Siga t'a la siga tɛ nin na. Mɔgɔ tɛ kɛ maître ye ten dɛ. Ayi gansan. A tagula kuma yan fɛ. Ne sen dɔrɔn dɛ. Tuma dɔ la n'i y'i sigi résultat f'i Musa kulo bɛ kalaya. ne de b'a f'i ye turabuden kelen kan ka bɛn kuma 200 ani kuma 50 ani kuma 6 de ma. O ko sa a fɔra ko turabu ye nɔrɔ ye mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ min se k'a bali. Tiɲɛ siga tɛ nin na. Parce que n'i ye nɔrɔ yɛrɛ ta n'i y'a hini bɔ a bɛ bɛn 200 ani 56 de ma. Non turabu ye nɔrɔ ye. Turabuden kelen kumakan kelen kuma turabuden kelen pewu kan ka bɛn kuma 200 ani kuma 50 ani kuma 6 ma. Ne n'a ma wolo dɛ ne wolola k'a sɔrɔ yen de ne tɛ k'a kiiri ye dɛ. Siga t'a la a bɛ yen de. Siga t'a la. A jiginna mun kan o de y'a pratique ka kɛ ten. Siga tɛ nin na. Anw ta yen de komi e m'a mɛn o da ne bɛ k'o da ye ne b'a f'i ye. Siga tɛ nin na.
ndara ndiya funya siga foyi t'a la instant yi an bɛ o de la bi toujours kosɛbɛ instant dimi do dimiso den do ji do sanji do a dan bɛ turabu so wɔɔrɔnan na kosɛbɛ ndara ndiya funya n y'a faamuya kojugu instant yɛrɛ kuru wɔɔrɔ ye a bɛ ci 1 2 1 2 musa ne bɛ mɔgɔ de ɲini ne bɛ mɔgɔ de ɲini mɔgɔ min b'a fɔ ne ye ko instant filɛ sisan instant ye kuru wɔɔrɔ de tiɲɛ tɛ yan mais yanni a tun ka kɛ kuru wɔɔrɔ ye a tun wele cogo di o ye dɔnni kuma ye e b'a wele ko instant o ye an fɛ yen mais yɔrɔ wɛrɛ la a bɛ tɔgɔ wɛrɛ wele a mun ni instant tɛ kelen ye tiɲɛ don tɔgɔ wɛrɛ bɛ wele instant na mun ni instant yɛrɛ tɛ kelen ye n taara n y'a faamuya wa ji wɛrɛ bɛ wele instant na mun ni a sanji fana tɛ kelen ye i m'a ye ni lɔya tora o kuma ne de kuma ka dan sira la ne bɛ kuma de fo badenya kɔnɔ o de la u b'u tulo karamɔgɔsigi k'i lamɛn ayi dɛ mɔgɔ tɛ se ka ne tɛ se ka sɔrɔ dɛ ne tɛ se ka bɛɛ sɔrɔ turabako la fo ne ye ayi dɛ ne ni sɔrɔ dɔrɔn n ka cɛ an b'a sigi face à face la ne ye diɲɛ den de ye o diɲɛ ka di ne ye kojugu siga t'a la a ti bila ka lahara kɔnɔ dɛ an b'a sigi face à face de la ayi ne bɛ nin dɔn n'a y'i ja taa diɲɛ kitabu bɛɛ tɛ k'i sigi n'a ye kitabu kelen de sigi n'a ye papiye n t'a ta n'i ye papiye ne bolo diɲɛ don o don Musa ka turabu ta k'a lɛ ta Musa o don ye bani na o don ye kana tuguni kɔ ne ka kalandenw yɛrɛ o seere ye ne tiɲɛ kalanden miliyɔn caman de bɛ ne bolo siga t'a la y'a bani kɔfɛ bangɔni na hadara kɔfɛ ne fana jamatigi ye dɛ siga foyi t'a la siga t'a la n taara nin y'a faamu an y'o seere ye o la o instant in ayiwa kuru wɔɔrɔ don mais k'a f'i ye ji suguya wɔɔrɔ bɛ instant na ka tila k'a f'i ye tɔgɔ wɔɔrɔ bɛ wele a la ka tila k'a f'i ye mun de ye instant kunkolo ka tɔmi kelen ne b'o dɔn mun y'a dusukun ka tɔmi fila ye ne b'o dɔn mun y'a kɔnɔbara ka tɔmi kelen ne b'o dɔn mun y'a sen ka tɔmi fila ye ne b'o dɔn o kosɔn hali ni mɔgɔ n'i bɛ voyager ni instant nana i ka ko laban na a bili kɔnɔ k'i ka voyager min ja ka voyager min ja i n'a fɔ k'a ja fo k'a dépasser mais a bɛ dépend cɛ ne mun y'a jigin n'i ye instant yɛrɛ ta k'a lajɛ instant yɛrɛ kɛlen i b'a fɔ hadamaden yɛrɛ bɛ cogo min na merci instant in o y'a tɔgɔ ye Nabila Isa de la alayhi salam kisi ni nɛɛma b'a kan kisi ni nɛɛma b'a ye parce que ale tun ye banabaatɔw furakɛ ka fiyɛntɔw ɲɛ yɛlɛ ka siw lakunu ka jiw na kɔ la ka jɛgɛw na kɔ la ka san fiɲɛ a sago la ka san jigin a sago la kabako foyi tɛ Ala ka dugukolo kan k'i bɛna kɛ bi ko Nabila Isa ma kɛ ka tɛmɛ Ala y'a bonya n'a ye kosɛbɛ a kabako tɛ yen Ala tila ka na kan da ko Isa i bɛ ka minnu lakuma ne yɛrɛ de y'olu bange o cogo la o t'o cogo la yen o de kosɔn a nana dɔn ye de ko ja ko dakan bɛ adamaden na an bɛ kuma dakan kɔ o bɛ tiɲɛ dakan kirila Nabila Isa ka waati de kɔnɔ ne tiɲɛ Ala ko non ko ne ye ninnu dacogo de ye dabɔ kama don ne ye ninnu da tan de hatɛ n taara n y'a faamuya kojugu o instant in n bɛ se de ma ka taa n terikɛ n'i ye n bila kuma na instant an b'a dɔn a faamuyara kosɛbɛ ni Ala ka diɲɛ ye an kɛlen kɔ k'a dɔn k'a fɔ k'a cira Nabila Idrisa alayhi salam kisi ni nɛɛma b'a kan o la o de bɛna an sɛnsɛn sisan ka ɲininkali min tɛnkuwila instant yɛrɛ kan yala instant bɛ se ka magoba minnu ɲɛ est ce que i bɛ se k'i da don dɔw la k'a fɔ a ɲɛna wawu n bɛna kuma dɔ f'i ye instant kan n bɛna instant de yɛlɛma sisan k'a ka tasuma ye k'a yɛlɛma sisan k'a ka tasuma ye o ye face à face de o ka ji yɛlɛma ka kɛ tasuma ye sisan ayiwa namu a lɛma dɔrɔn mɔgɔ minnu bɛ yen n'i bɛ fɛ ka wari yɛrɛ sɔrɔ instant na n'i bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ ko mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ ka wari sɔrɔ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen a bɛ ka wari sɔrɔ mais mɔgɔ t'a dɔn mais k'a yɛrɛ mɔgɔ la mɔgɔ k'a dɔn fana bɛ ka wari sɔrɔ n bɛ se ka karamɔgɔ tan f'i ye Mali la mun sigilen bɛ instant kelen po de kan o tɛ tiɲɛ wɛrɛ kan mais u b'a fɔ ko turabu ma ɲi mais a f'u ɲɛna ko ne de y'a fɔ ko o sigilen bɛ instant kan n'o ma sɔn n ka kumakan ma video wɛrɛ n b'o tɔgɔ fɔ a tɛ tɛmɛ nin kan ayiwa namu k'a fɔ ni k'a ma ɲi a bɛɛ kɛra cɛnin kelen mun ɲɛna o de ye fɛnjugu tɛrɛma ye maa t'a lakali ne ye dɛ ne de b'a lakali ye mais olu b'a fɔ an ye k'a ma ɲi u yɛrɛ b'a kan merci n'o ma sɔn n bɛ se ka mɔgɔ 10 n b'a tɔgɔ fɔ émission wɛrɛ la wa n kun de ci n ta de fara hatɛ n taara nin y'a n y'a faamuya o sigi bɛ instant de kan dɔw siginin bɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen a sigin tɛ instant yɛrɛ bɛɛ kan a sigin bɛ instant kilancɛ de kan kelen fila ale sigi b'o dɔrɔn de kan donc kelen fila dɔn ye kɔnɔbara ni sen y'a jɛnen don merci a jɛnen b'o kɔ ne de b'o dɔn ne de b'a kun dɔn wala k'a fɔ a ye e mun sigin b'a kan ne kumakan don dɛ
Ola insan k'a yɛlɛmɛ k'a kɛ tasuma ye i bɛ insan sɛbɛn 1110 ani kelen o ye insan yɛlɛmalen k'a kɛ tasuma ye 1110 ni kelen i b'a a bɛ kɛ turaboden ye mais a tɛna ni ji ye bilen o y'a yɛlɛmalen kana n'a ye tasuma bolo kan ne y'a faamuya siga t'a o la i b'a fɔ a ɲɛna ko nin baalen kɔfɛ k'a ban yiri kelen bɛ yen a k'o fara insan kan o de ye gele ye a ka gele ɲini kuru 6 a k'o fara insan nasi kan k'a ka ko ala kama ala kira kama n tɛ yafa ma k'a ka ko tile 7 n'a ma fɛn y'a la n tɛ kuma dɔn ka bilen Allahu akbar 1110 ani kelen 1110 ani kelen ka nasi bɔ ka gele ɲagami a la 1110 ni kelen o de ye ji ka sifuru yɛlɛma k'a kɛ tasuma ye ji bɛ tɛ dɛ insan de ko don mais ji dɔ bɛ yen a tɛ se k'o yɛlɛma dɛ parce que ji dɔ bɛ yen dɔ ka girin dɔ ye dɔ ka fɛgɛ dɔ ye dɔ ka tali dɔ ye ne tiɲɛ mais n bɛ kuma insan kan bi o insan ji ka se ka ji in yɛlɛma sisan k'a kɛ tasuma ye o de filɛ ka f'i ye n'i ye nin kɛ nafolo ko la f'i ka sa wari tɛ ban i bolo bilen mais yiri min kɛra o de gele kuru 6 ka tobi n'a ye k'a mɔ k'a ko tile 6 ka n'a tɛmɛ ko tile 7 la parce que insan ye tiɲɛ de ye mun dafalen don Mohamed lakalita ɲini kama o yala n'i ye gele kuru 6 ɲagami a la a bɛ ko 6 min kɛ yala a bɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ walima a bɛ ko tilegan fɛ dɔrɔn bɛ su fɛ a bɛ ko fan bɛɛ fɛ a bɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ ko kari kɔnɔ a bɛ ko so sanfɛ a bɛ ko mobili kɔnɔ sa ni yɔrɔ y'i diya n'i bɛ se ka fura ko yɔrɔ la ko ye tana foyi t'a la mais waati ko fana t'a la sufɛla ko t'a la tilefɛ t'a la ala bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ heure bɛɛ siga tɛ nin na ayi a b'ale de bolo a caman merci an ka taa ni tiɲɛ n b'a dɔn o fana faamuyara n y'o de fɔ i jɔ n bɛna kuma dɔ fɔ ka tɛmɛ n bɛna fɛn dɔ fɔ ka tɛmɛ nango o ye saraka de ye o ye saraka ani yiri faralen ɲɔgɔn kan sisan ko mɔgɔ mun bɛ yen n'i bɛ fɛ i gasira ka na ban ala ka dugukolo kan fo ka t'i da kaburu kɔnɔ i b'a fɔ a ye k'a ka kami jɛman pasi ɲini ani gunan ladɔn kami jɛman ni gunan ladɔn a ka kami jɛman in da gunan sanfɛ k'a ka garisɛgɛ ko saraka n'a ye ka ala wele n'a ye n'a ka garisɛgɛ banbali a bɛ o sɔrɔli n'a ye n'a tilala a bɛ sɔrɔ ka gunan in a bɛ sɔrɔ ka tɔgɔ kami in kan tigɛ ka kami in bakuruba ni gunan su ɲɔgɔn fɛ k'a foroko ɲɔgɔn fɛ k'a da suma na f'a ka ja n'a y'a wusu diɲɛ don o n'a ma wari sɔrɔ n'a y'a wusu sɔgɔmada fɛ ka tile bɔ k'a bɛn ala ma wari d'a ma a ka ne wele ne b'a sɔn Musa yɔrɔ o y'a dan ye n'i ye nin kɛ nin kɛcogo la gunan ladɔn ni kami jɛman ala bititigiw a ye n ta ala kama sa ne tɛ kuma ka caya dɛ mais ni kuma don min na a y'o ka pɔn ye o fana bɛ kɛ ni insan ye o tɛ kɛ ni insan ne far'o kan dɛ mais o insan de kosɔn ne hakili nana o kumakan di yan sisan a kuma banna n taara nin y'a faamu o ka teli kojugu n'i ye gunan ladɔn ɲini ko hakɛ t'a la n'i b'a ɲini k'a caya kosɛbɛ ani kami jɛman pasi k'o da gunan ladɔn kan k'a saraka n'i ka garisɛgɛ caman sɔrɔli ala yɛrɛ bolo ala k'i sɔn mɔgɔ tɛ se ka sɔn min bali kosɛbɛ i bɛ tila k'a kan tigɛ ka sɔrɔ ka kami in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ni fɛn bɛ kɛ ka kolon na k'a bɛɛ sɔn a kan tigɛlen kɔfɛ a n'a si bɛɛ k'a su k'a da suma na n'a jara Musa ala kama ala kira kama da sɔgɔ da dɔ k'a wusu tasuma na k'i da ka sunɔgɔ dɔ bɛ n'i ka da gosi k'i sɔn wari la ka taa ka sira fɛ hali n'a sɔrɔ ala b'o kɛ mɛlɛkɛ ala b'o kɛ nin y'an ka fayida yɛrɛ dilen k'a ban sa an ka tɛmɛ an bɛ nin fayida ko est-ce que an tɛ fayida in to surprise la mɔgɔ ye ala ka jɛ n'ala ka jɛ an ka taa o de bɛ sɔn ka fisaya kosɛbɛ hali bi k'a fɔ a ye aw sɔgɔlen don Kabala TV la aw minnu ɲɛma dalen don an fɛ ka sanga ni nin waati in ye nin y'an ye an ka dɔnnibaga baro o kɛnɛ kan turabu so wɔɔrɔnan ni o ye insan ye an ye an da don o la ka o décortiquer aw ye dɔɔni nafa minnu b'a la ani a bɛ baara minnu kɛ a bɛ so min kɔnɔ a bɛ tɔbiya min fana na ni o de ye ji ye a yɛlɛmali fana k'a kɛ tasuma ye a da donna nin bɛɛ lajɛlen na an b'a dɔn faamu caman b'a o sɔrɔla la o de bɛna an sɛnsɛn k'an kunda dugu girinnen don ni kumaba min ye ni o de ye fɛnjugu terema kundalen don Bobo Julasokaw kan tiɲɛ don ni ala y'an si jɔ ka novembre kalo ale tile 7 b'a kɔnɔ san 2024 Bobokaw a y'a labɛn fɛnjugu terema kundalen don a kan a bɛna kɛ yɔrɔ min na o de ye Bobo Julaso ye Belleville secteur 29 Wɛntikɔnta ale kɛrɛfɛla la mètre 50 Bonyange Africa Café ale kɛrɛfɛla la n'a sera yen a bɛ Mohamed Larabi
a bɛ a sɔrɔ yen le 7 k'a fɔ ka fara a kan nɛgɛjuru sira o de ye 00226 Burkina indicatif 57 71 71 68 wali kelen 71 51 42 21 Mali WhatsApp 74 13 13 13 n'i y'o Congo fɛn min ye Mohamed Lalabi i n'an ɲɔgɔn sɔrɔ Mohamed Lalabi. Naam. Yanni k'a to an ka don Bobo kɔnɔna la i taatɔ don Bobo. Oui. Labɛn minnu sabatilen don an y'an da don olu la dɔgɔkun tɛmɛnen. Tiɲɛ don. Ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw y'a la. Oui. Ni o fɔlɔfɔlɔ ye transfert ye. Yala transfert yɛrɛ i t'i da don a la walisa mɔgɔw na se k'a sidɔn hali bi transfert yɛrɛ ye mun de ye wa. Alhamdulillah Musa transfert n'a fɔra ko transfert ye dɔnni de ye dɔnni mun n'o ye Nabila Isa ka dɔnni de don. Nabila Isa ka dɔnni don ale salam kisi nɛma b'a kan. Siga t'a la. C'est à dire quoi transfert dabɔra de bɛɛ bɛn n'a ka maa mun tɛ ka fɛn ye o bɛɛ bɛn n'a ka du mun tɛ yɔrɔsi walima du mun bɛ yen ne fantan du don ka du in yɛlɛma k'a ka waritigi du ye Ala ta kɔfɛ a bɛ kɛ fɛnɛ bɛɛ bɛn n'a kan ni banabaatɔ in kɔni ni bana in tɛ kɛnɛya bilen fiyewu a kɛra dabali ye o a kɛra mɔgɔ de y'a bila i la o hali ni Ala yɛrɛ y'a bila i la parce que Ala de ko k'an k'a wele k'a b'an jaabi. Siga t'a la siga t'a la. Ni Ala y'a bila i la hali ni Ala y'a bila i la a tant que Ala sɔnna k'i kura ne kan o b'a yɛrɛ Ala sɔnna a bɔli ma i kan. Ne tiɲɛ. N'Ala ma sɔn ma i tɛ se ne ma. Non i tɛ se. O la o transfert in o dabɔra de ye ni minnu bɛ yen n'u bɛ diɲɛ fɛ ne m'a fɔ ni bɛɛ dɛ ni minnu bɛ yen n'olu bɛ diɲɛ fɛ i n'a fɔ fɛnjugu tɛmɛ yɛrɛ bɛ cogo min na quoi ne yɛrɛ ɲɔgɔnna minnu bɛ diɲɛ fɛ o de ko don ou bien mun bɛ masaya fɛ ou bien mun bɛ tɔgɔ fɛ ou bien mun bɛ baarayɔrɔ fɛ ou bien mun c'est à dire quoi ko mun bɛ e kun kan mun ka di ye o don a bɛ ko dilan mais a tɛ kɛ maa bɛɛ ye dɛ parce que transfert kɛ kelen a bɛ n'a fɔ n'i ye fɛn 30 de récupérer normalement a kan ka kɛ mɔgɔ 30 de ye ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ 30 de ɲɔgɔn fɛ a kɛko kelen pewu kan ka bɛn a pouvoir tellement que a pouvoir ka bon a kan ka kɛ mɔgɔ 30 de ɲɔgɔn fɛ wa a kɛlen n'a ban a tɛmɛ heure kelen kan wa o heure kelen kɔnɔ fana i ka dugawu fana jaabilen de ye Allahu akbar i b'i sigi sa ka Ala makɔnɔ sisan ka degun wuli ka bɔ yen ka hɛrɛ sama ka na jagoya la fo ni Ala ma sɔn i ka se ni ma dɛ ni Ala ma sɔn i ka se ni ma i b'a sɔrɔ Ala m'i da ɲɛli kama walima Ala ma sɔn i ka se ni ma i b'a sɔrɔ Ala m'i da ne k'i ta ɲɛ quoi taa mɔgɔ dɔ fɛ yen hatɛ ne tiɲɛ ne tɛ Ala in tɛ kira n tɛ nabi wa n tɛ ciden fana ye baara kɛbaga de ye ne ye mais a jaabaga tɛ ne ye dɛ a jaabibaga ye Ala ye e ma Ala ye ne ma Ala ye mais i da m'a la ko Ala bɛ ne fana da m'a la ko Ala bɛ siga tɛ nin na n taara nin y'a faamuya n y'a faamuya kojugu ni ne ye mɔgɔ qualité min ye transfert la Musa kana bila kuma na dɔɔni fɔ an ye Lalabi taalen kɔfɛ farafinna bɛɛ kɔnɔ Mali yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ n'a ye n diya n bɛ se k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ transfert ne de y'a titre foncé Musa n'a ye ne diya ne de b'i kala la n'a ma n diya n t'a f'i ye wa ne b'a kɛ n'u ye cogo min na ne b'a kɛ n'u ye ten wa o la wari tɛ ne tɛ sɔn k'a k'i wari kama fo ni dusukun ka k'i fɛ hatɛ ni wari don ne b'a kɛ n yɛrɛ ka nafolo baden sɔrɔ a la o siga foyi t'a la mɔgɔ min ka million ka ca n'a si hakɛ ye i b'a dɔn k'o ye diɲɛden kɔni siga tɛ nin na siga t'a la lahara ko ye a bɛ taa ban kɔni na dɛ n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ten mais Musa transfert ɲinɛ ne yɛrɛ de y'a kaliwa don n'i y'a ye n bɛ ka n disi gosi n'a ye ɲinɛ parce que n dan b'a la n tilala kaliwa la Ala y'a jaabi ka ban parce que Ala sɔnna munna a b'a fɔ ko ne ka dugawu bɛ jaabi mun na ne tɛ Ala ye o ne kelen ni Ala ma don kaba tɛ ne kelen ni Ala cɛ o n taara nin y'a faamuya mais munna parce que ne bɛ sini de ɲɛsigi misaliya la ne kan ka dɔnni mun bila baara la en vitesse ne bɛ kaliwa yɛrɛ de don a kama ka tile 40 kaliwa de don dɔnni in kama k'a fɔ Ala nin dɔnni ni ne y'a kɛ niveau nin ye n'a tɛ ka fani ye finman ye a ka jɛman ye n'a ka fani ye jɛman ye a ka finman ye ni Ala sɔnna o ma ka ban terikɛ n'a y'i diya hali ne ye miliyari minɛ i bolo a bila i kunna k'a bɛ jaabi de fɛnɛ siga tɛ nin na mais a bɛ jaabi don jumɛn o bɛ Ala yɛrɛ de bolo siga t'a la siga t'a la n t'a nin y'a faamuya o de la n ye n profiter ɲinɛ ka taa n transférer k'a kɛ Burukina bɛ yen minnu bɛ yen n'u bɛ diɲɛ fɛ ne ma lahara f'u ye dɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka diɲɛ n'a kɔnɔna fɛn bɛɛ sɔrɔ a bɛ k'o de la ne tiɲɛ wa kana bila i kunna a kɛli ma nɔgɔ ten dɛ ayi nɔgɔya kɔni t'a la ko den tɛ dɛ ka ne sugudinama sigilen tan ni kunkolo ma ni mi kanu cɛ hali ni miliyari bɔ k'a da ne b'a fɔ ko cɛ n ko a tɛ ne bolo
tiɲɛ don musa an ta dɛ